n'a lamini n'a bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajabate tata bambo ko ala ka hinɛ na ko min ni min ka di ɲɔgɔn ye olu ka di ɲɔgɔn ma n'o kɛra duguba bi diya o tɛ kalon ye wajabate n b'i fɛ i bɛ n fɛ jɔngwala olu fila ma gɛrɛ ɲɔgɔn na u ye tɛmɛ an ka taa ye u ye di ni nɔnɔ ye wajabate an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ jamana kunnafoni a b'o de kofɔ baara in ka ɲɛ a ka se ka kɛ ka tile i k'a dɔn fan saba ka jɛ sɔgɔmada in na dankɔrɔba b'an gɛrɛdigɛ la u k'a ma ko Mamutu Kamara ne k'a ma Mamutu Surunin cɛ surunin don nka nɛgɛ a taabolo n'a nabolo fiɲɛ tulukala munumununi i k'a dɔn lamɛnbaaw ka sɔrɔli kɛ damu na Mamutu y'o dɔn n'ale ye yamaruya di kunnafoni kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ anw fana tɛna dɛsɛ k'o fɔ wajibate ne bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Mahamadu Ture sɛbɛnfura i k'a dɔn ŋana don sabula ale fɔlɔ de ye sɛbɛnni daminɛ i k'a dɔn fasiri sɛbɛnw kɛ n yɛrɛ ye la wajibate a ko min ye jamana ye a sagili a tigiw ma o de dunan minnu kun n'an b'an dɛmɛ an kungo la n'u dɛsɛra n'a ma ɲɛ o kɔ o tuma u ka segin u bɔrɔ la Mali yɛrɛ fanga banna dabali b'an bolo se b'an ye wajibate i k'a dɔn jamana fan o fan lakana ka sabati ani dɛmɛ ni wulikajɔ ka boloda wajibate k'a dɔn o de tɛmɛna Mali ani minisuma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra barodasigi ye kunun ko minisiriso min n'a bɛ sɔrɔsiw to a la i k'a dɔn u ka bolofara min n'u k'a ma ko DIRPA o ɲɛmaw affaires étrangères coopération internationale olu ɲɛmaw kunun ko u farala ɲɔgɔn kan i k'a dɔn ka kunnafoni di kɛ kunnafoni di min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin bɛnkan min bɛ Mali ani Nations Unies cɛ u ka kɛlɛkɛ bolofara min n'o ye minisuma ye min b'an ka jamana kɔnɔ a fɔr'u ye k'u ka minɛnw jɛ ni ka jamana bila sabula u jɔ se mangolo fa sɛbɛnnikɛla ko a ko directeur des organisations internationales min n'a bɛ affaires étrangères kofɔ colonel Solomani Dembélé n'o ye DIRPA ɲɛmaa ye ninnu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan min ni min kɛlen don baara la awɔ ni ka ɲɛfɔli kɛ sabula ko in daminɛna kabini a dugusɛjɛ bɛnkan kuma fɔlen Mali ani Nations Unies ni ɲɔgɔn cɛ min ye hakilinaw ye ani min dara bala kosɛbɛ Mali gouvernement an bɛ don ni minɛ ko bi a bolo dalen don Ogo Sagu o kan kabini utukalo tile 3 alamisa dunya dɔ fɛ bɛr i k'a dɔn o kɛra ntɛnɛn utukalo tile 14 Gundam o kɛra utukalo tile 15 Mɛnaka utukalo tile 25 min kɔni ye nin kunyanfɔlɔw ye nin ɲɛna kosɛbɛ hali ni dɔw gɛlɛyara sabula muguci bɔra dɔw la min ye minisuma ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ a ti ɲɛ min kɔ o de ye fɛn o fɛn b'u bolo bolo mina an'u ka cɛden minnu bɛ a bɛɛ lajɛlen de bi cɛ ka bɔ jamana kɔnɔ bɛn kɛra k'a fɔ yanni décembre kalo tile 31 kɔni jɛ i k'a dɔn u ka maa kelen ti to yan min ye labɛnw ye ani jateminɛw bɛn kɛra fɛn minnu kan Mali kɔni k'u dɛmɛ in de dɔwɛrɛ lakana bolo kan Mali k'u dɛmɛ i k'a dɔn gɛlɛya wɛrɛ ka n'u sɔrɔ yan'u ka cɛdenw ka bɔ sabula minɛn ka ca jama ka ca u bolo min ye sécurité des Nations Unies u ka bɛnkan sɛbɛn min bɛ n'u ka ma résolution 2690 min ni a ɲɛfɔli kɛra jumadon don juin kalo tile 30 san 2023 bɛɛ lajɛlen bɛn'a ka Nations Unies kɔnɔ k'a fɔ Mali ye min ɲini i k'a dɔn o tɛ gɛlɛya ye anw de nana n k'a b'a dɛmɛ n'an dɛsɛra n'an ko an ka taa o tuma taali wajibiyara min kɔni ye minisuma ka bɔli ye bolofara minnu bɛ yen n'olu bɛ jateminɛ kɛ u ka taaliw la minɛn cɛli y'a damatako ye minɛn ka ca hadamaden yɛrɛ bɔli dɔɔnin o fana y'a damatako ye o ka bɔ yen u kun ye dabaliw ani fɛɛrɛ dɔw tigɛ o dabali ni fɛɛrɛw n'o ye dɛmɛ ani wulikajɔ minnu kan ka kɛ u sigilen bɛ yɔrɔ minnu na i k'a dɔn olu sɛbɛnfuraw a n'olu katimuw fana bɛɛ gouvernement kɔni y'a jira k'a fɔ ale mago tɛna se nin si ma n'a kɔni kɛra dɛmɛ sɛbɛnw ani hakilinaw ani dabali minnu tigɛlen don i k'a dɔn n'o kɔni kɛra o bɛ ɲɛ nka min kɔni ye k'an sɔrɔ a su sigilen kun don fan min fɛ Ogo Sagu Bɛr Gundam Menaka min ye wulikajɔ filanan ye jumadon septembre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen na i b'a ye k'a fɔ Mali sɔrɔsiw kɔni ye lama kɛ fa bɛɛ lajɛlen
la a ko yanni dinankɔrɔ tile 31 cɛ wulikajɔ bɛna boloda ka ɲɛsin kan minnu ma o ye Tesaliti Agelhok Kidal ani Ansongo Douanzan a ko la Douanzan dɛ sabula ko kunfɔlɔw la u dalen kun do a la sɔrɔsiw labɛnnen do k'a dɔn k'a fɔ Bamanjuw kelen bɛ ka nin yɔrɔ ninnu minɛ bɛri yɛrɛ kɔni o kɔni kun bɛ batɛmɛsira de ka sababu kɛ mun ye Bamanjuw sago n'u dungɔ de kun bɛ kɛ yen hali ka MINUSMA to yen sɔrɔsiw y'a dɔn k'a fɔ n'olu kɔni bɛna MINUSMA nɔnabila a ti kɛ basi ye ko min na bi dɛsɛ u ni labɛn nana i k'a dɔn a kɛra gɛlɛyaba de ye nka gɛlɛya in dajara an ka jamana sɔrɔdasukulu la sabula Bamanji min n'u y'o ni kɛnɛ karaba ka taama o su kan ka se ka don kan in kɔnɔ a bi maa 80 bɔ yan kɔ min minɛna ani minɛn min diɲɛna dandow la diripa ɲɛmaa kɔni ye kunnafoni caman di a ko u sigilen don n'a ye k'a fɔ nin fɔn fɔ bɛɛ i k'a dɔn ani gɛlɛya ti ban nka min kɔni ye ko tɔ ye n'u kan k'u kun dɔw kan o wulikajɔ ni jateminɛw u y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban min ye Tɔnbukutu ye mankan lankolon de bɛ ci Awa Bamanjuw fɛ sabula taayɔrɔ t'u la nayɔrɔ t'u la bilen u kɔni bi taa ka segin ni mangangolo de ci waasa dugudenw ja bisira waasa manifi bisira ngo o tɔ ye sɔrɔsiw b'u ja kan sabula olu b'a dɔn min don an bi donni minɛ ko bi tiɲɛcɛnin ka tiɲɛ yɛrɛ de la i k'a dɔn Ayiwa Bamanji fanga dɔgɔyara taafan t'u la nafan t'u la sira donnen b'u ka fanfɛ o tuma u bolo b'a tɔ bɛ taa ka balawu ko ani kumalankolon minnu fɔ o dabɔkun de ye mɔɔw ja kasira mɔɔw ka se ka Ayiwa b'u ja kan Tumutu yaro kun kelen bɛ ka yen fana datugu nka an bɛ donni minɛ ko bi taa ka segin ani nani maanifi lafiyalen don colonel Diripa to a la a y'a jira k'a fɔ hali bi n'a ka bi sɔrɔsikuluw kɔni u dagalen don u bi labɛnba de la labɛn min kɔni bɛna se ka kɛ sabula yanni waati fɔlen cɛ kan minnu bɛ yen i k'a dɔn Diripa ka laseli la kan minnu bɛ yen u dalen don a la k'a fɔ a gɛlɛya man ka bonya Kidal kɔni dɛ n'i ye ko ta k'u lajɛ Kidal manga ye ka b'o la sabula bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ Mali ani Kidalikaw ni ɲɔgɔn cɛ accord d'Alger olu b'o la u dalen don a la k'a fɔ manga y'a la ni manga yera a la o kɔni ye banako ye n'o tɛ bɛnkanw bɛ yen nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo k'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura le Ogon maa min ye sɛbɛnni kɛ karamɔgɔ tɔgɔ ko Amidu Togo karamɔgɔ daba tun kɔrɔ a ko esige ma deli k'a ye ma deli k'a mɛn i si de ma labɔli kɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɔrɔ min ye waleya dɔ bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati la n'o ye cɔcɔ samiya yɛrɛ cɛmancɛ a ko kabini Ala ye Mali da Malidenw ma deli ka ni ɲɔgɔnna ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min bɛ o de ye kurantigɛ banbali ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ kuran bɛ tigɛ Mali kɔnɔ o ye laada ye nka min ye cɔcɔ ba ji fan bɛ tuma min na a ko ba kɛmɛ dɛbɛdɛbɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ n'an tɛ ɲini ka ji filen kɛ k'a soli sɛbɛnnikɛla ko o waati min ye Mali kurantigɛ a bɛ don bɛrɛ la nka min ye ɲinan san ye a ko ni san tɔw tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Lamini Seydou Traoré karamɔgɔ daba tun kɔrɔ e ko Malidenw an t'a wele ni ka yafa ɲini a fɛ sabu n'i y'a lajɛ ale de tun ye kuranko ni jiko minisiri sɛbɛnnikɛla ko mankan wulila nɔfɛ min ye waati dɔ kɛra kurantigɛ banbali ye ale yɛrɛ ye wulikajɔ min kɛ ni ka kuranko don ba la o ma dogo maa si la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Lamini Seydou Traoré kuran ka kan ka basigi ni dangana minnu ye a y'a sigi k'a miiri kabini jamana in ka yɛrɛma hɔrɔnya ka na bila an bɛ don min na ko bi fɛn minnu bɛ ni baara man ka kulu kɔ o tuma ko k'o ɲini ka d'ale ma sɛbɛnnikɛla ko n'o dun ma ɲini ka d'a ma karamɔgɔ daba tun kɔrɔ fitinin min b'a bolo a ko k'ale b'o don bɛrɛ la min ye baara kun kan ka kɛ ni hakilina mun ye o bɔra kɔkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye janfan ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o de senna senkɔrɔ a ko Lamini Seydou n'i y'a lajɛ n'a hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ denmisɛnnin don nka n'i ye jamana yɛrɛ baaraw lajɛ maa minnu bɛ n'olu kan ka ta ka bila la n'o ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ n'o ye maa kunkolomaw ye n'o ye dɔnniyabaw ye a ko Lamini Seydou bɛ bila o minɛn kɔnɔna la nka min ye Lamini Seydou ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ k'a balila k'a ka baara kɛ ka s'a kundama na a ma ɲa min kɔ ale yɛrɛ y'i sigi k'i miiri Salif Keita delila ka fɛn dɔ fɔ n'o ye dɔnkilidala ye i k'a bila o ka fisa i ka gɛn Lamini Seydou a ye jateminɛ kɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ n'a dun ma k'a fɔ funufunu bɛ ka wuli ale nɔfɛ ale dun ni Ala cɛ ale b'a dɔn k'ale bɛ ka baara min kɛ kuranko la o tuma a y'a lajɛ a y'a bila don min na o de kɛra mai kalo tile 31 ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ
san 2023 a y'a ka démission ta ka taa di gouvernement ɲɛmaa ma ale fana y'a ta ni k'a lase jamanakuntigi ma Lamini Seydou Traoré ko min ye jamanakuntigi ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye k'a b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ye danaya mun ta k'a d'ale kan bi ale kɔni ye baara bila o tuma k'a b'a waleɲuman dɔn a ka danaya kɔnɔna na o tuma ale bɛna taa bolo don fɛn wɛrɛ la malidenw de ye ɲininkali kɛ karamɔgɔ Dabatuma Lamini Seydou Traoré a fɔra min ye a ye baara minnu boloda a ko n'i y'a lajɛ a tuma in ka taa sɛbɛnnikɛla ko min ye an ka miniko ye ka na ni réforme ye maa min y'an kuma lawuli Lamini Seydou Traoré don Mali bɛna nafoloba de sɔrɔ nafolo min tun kumaniyalen bɛ Mali ma a ko maa min y'a kɛnɛ wuguba k'a da kɛnɛ kan o de ye Lamini Seydou Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko taji bɛ Mali kɔnɔ min ye Mali ka taji bɔ ma daminɛ fɔlɔ karamɔgɔ Dabatuma min ye Mali yɛrɛ bɛ se k'a bolo da a ka pétrole kan sabu bazɛn bɛ Mali kɔnɔ Lamini Seydou Traoré y'a bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a ban a tɔ tora min ye bɔlikɛlaw ye u kana u ka baara daminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ sanu tun bɛ bɔ ka taa n'a ye karamɔgɔ Dabatuma ni ka sanu k'a yelen jamana in kɔnɔ n'o ye raffinerie ye a ko Lamini Seydou Traoré a y'o baara sabati sanu n'a bɛ bɔ Mali kɔnɔ a bɛ lama ni k'a yɛlɛma sɛbɛnnikɛla ko a ko Lamini Seydou Traoré karamɔgɔ Dabatuma i b'a fɔ i t'a fɛ nka baarakɛla tɛ i ye nkalon tigɛ i b'a fɔ i t'a fɛ karamɔgɔ Dabatuma a tɛ Mali énergie dɔn i ye nkalon tigɛ Lamini Seydou Traoré gɛnna ni janfa ni juguya min ye a ko an bɛ don min na ko bi dɔwɛrɛ tɛ malidenw bolo o de ye nimisa ye a mugana bɛ saribu ye o nimisa kɛnɛ kan da karamɔgɔ Dabatuma courant kɛn bɛ jeu de lumière ye a b'a ɲɛ kɔmi Dumansana a b'a ɲɛ kɔmi Lafiyabugu an bɛ tile ni su bɛɛ lajɛlen ban o la sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka kɛ cogo di a ka gɛlɛn min ye courant ko ye nin ka kan ka gɛlɛya jamana kɔnɔ wa courant ko kan ka dilan n'akilina mun ye maa min y'a sema n'a dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a da a ye nafolo ta k'a d'a ma ka baara ban n'a y'o juguya a bɛ kɛ cogo di a tiɲɛna a filɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nimisa kɛtɔla kɔrɔlen nɔfɛ karamɔgɔ Dabatuma i b'a sɔrɔ kura o de jɔsen man ngolofa ko malidenw tɔɔrɔ tɛ fila ye bi tɔɔrɔ b'an kan bi dɛ min ye courant ko ye Lamini Seydou ka hakilinaw k'o don kalama la min ye Lamini Seydou ka hakilinaw y'a tiɲɛ dɔnna nkalon ma san tan kɛ cogo tiɲɛ b'a bolo ta ka d'a kan min ye Mali courant ko ye k'a na to tan wa n'a kuma k'a fɔ k'a kɛra ta a kɛra maloya ye bolo min ye si don mɔgɔ la o bolo kelen b'a labɔ dɛ o de ka ɲi Lamini Seydou ma sa balolen don an tɛ taa nɔfɛ a kana joona kɔni awɔ n'an taara nɔfɛ a kana ale de b'a gɛlɛya n'a nɔgɔw bɛɛ dɔn ka Mali kisi ni kurantigɛ banbali n'a nana ko bɛɛ ban sɛbɛnnikɛla ka kuma don dɛ n'o ye Amidou Togo ye a ko min kɔni ye jamanakuntigi ye colonel Assimi Goïta ye karamɔgɔ Dabatuma segin cɛkɔrɔ ma a bɛ maa dɔnbaga caya kunnafoni filanan ye an ye min bɔ le Haut kɔnɔ u ka bi bɔli don Jabate ne bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la rédaction du Mali a bolo ko siɲɛ 37 Jabate ni maa ba ɲɛn'i ma i k'a wale ɲuman dɔn Jabate dɔ y'a ta wolo i k'a dɔn ma ɲuman ko la Jabate i k'a dɔn wuli ka jɔ bolo kan Adama Berté a ko i ye kuranko min fɔ Jabate nin kɔni ye ŋɔni ye Assimi Goïta sen de la sabula nin ye ɲɛdimi fura ye kɔdimi fura tɛ dilancogo t'a la fɔcogo wɛrɛ t'a la kɛcogo wɛrɛ foyi t'a la kuran nani ani kuran mɛnɛni jamanadenw ye kuranko in gɛlɛn bɛ ka ko min diɲɛ malidenw ye bi Jabate k'a dɔn a dagosi fanga ka bon kosɛbɛ i y'a fɔ a fɔcogo la Lamini Seydou ale de kun ye ministre de l'énergie et des mines a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ a n'a ka denmisɛnninya dɔnniya minnu b'a la n'a hakilina minnu fɔ Jabate k'a dɔn janfa a b'a don ɲa dugusɛjɛ i k'a dɔn kangala sabula Lamini Seydou tɔɔrɔ ani a bɛna dabali fɔ fɔ tigɛ u b'o lagosi a bolo a ma ɲɛ min kɔ Jabate ne ye jamanaden ye Assimi Goïta de ye ne wele k'a fɔ ko n k'a dɛmɛ faso baara la n'a ma ɲɛ k'a fɔ n ka hakilinaw ani n ka yetaw ani dabali ni ko minnu bɛ n kɔnɔ olu i k'a dɔn u taara ka ta bala o tuma a n'a kɛ maa wɛrɛ b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan Ala sago a sago wa ne ye baara bila Jabate a min kɔni ye Lamini Seydou ye a ka baara bila o ma tɛmɛ waatinin kan dunu gosira tabale gosira muso dɔ bɛ yen a to a ye ko Madamu Bintu Kamara a bɛrɛ nin fana ye kuranko ɲɛdɔn koyi ni nin kɔni nana Lamini Seydou nɔ na an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ani kuran dɛsɛ min bɛɛ i k'a dɔn nin bɛ fu sira dan na Jabate i k'a dɔn ayiwa n'i ka wulu ye n da si dɔ minɛ na n k'a lajɛ o na tile gɔyina Jabate i k'a dɔn maliden bɛɛ lajɛlen malo tara sa
i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye Bintu Kamara ye an nana sigi sa k'a bolonɔ lajɛ Wajabate kabini don min a fɔra ko ale yɛrɛ kɛra minisiri ye i b'a fɔ ko Mali kuranko yɛrɛ de dangana don o don Wajabate kura kun tɛ tigɛli min kɛ o daminɛna Wajabate k'a dɔn kura bi waati min kɛ n'a tɛna o nana daminɛ dɔw bi tile 2 kɛ kuran yelen yɛrɛ u t'o y'u ɲɛna Wajabate k'a dɔn jamanadenw tɔɔrɔla ni nin ye Bamakɔ ye kuma bɛ marabolo tɔw ma wa sɛbɛnnikɛla ko n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ bolola baarakɛla min bi balo kuran na bolola baarakɛla min tɛ se ka foyi kɛ ni kuran tɛ o damanda olu sigilen b'u sisabara kɔnɔ ni ka Ala lajɛ Wajabate k'a dɔn Maliden ka kuma cayara Maliden ka dusumakasi taara Maliden i k'a dɔn taafantan na bilen o cayara sɛbɛnnikɛla ko min ye Madame Bintu Kamara o kɔni nana tɔ bɛɛ lajɛlen de nɔɔni sabula a nana sigi fɛn kunna a tɛ fɛn min sɔn kan dɔn Wajabate a ko kuranko min ye ayiwa suya wɛrɛ tɛ Lamini kun ye dabali minnu fɔ a kun ye hakilila minnu fɔ kabini indépendant taara jamana in kɔnɔ nin fiɲɛ bɛ o dun dɔnnen don maa si den kelen se k'a fɔ an ye bilen Wajabate k'a dɔn a sango gɛlɛya de bɛ jiko gɛlɛya bɛɛ Bajiba Jara fa bɛ tewu Wajabate i k'a dɔn f'a bi lonbolanba ni kura kɔni dɛsɛra ko wɛrɛ na k'a kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko minisiri kura min bi kura kunna sabula u nanen u ye ko in fara k'a bɔ ɲɔgɔn na nin bɛɛ la waasa a ka se ka dabali kura ni fɛɛrɛ kura tigɛ a dɛsɛra i tɛ min dɔn Wajabate o dɔn man di sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi min ye wulikajɔw ye i b'a ye k'a fɔ minisiri kura nanen a ye kumaba minnu da ni k'o fɔ juillet kalo tile 24 k'a fɔ a taara i ɲɛ da énergie ka baarakɛyɔrɔw kan min ni min bi kɛ n'o ye Bintu Kamara ye Wajabate k'a dɔn Bintu Kamara a dɛsɛra sɛbɛnnikɛla ko dɛsɛ dama tɛ i k'a dɔn Lamini ye baara fɛn o fɛn kɛ nin san 2 in kɔnɔ i k'a dɔn ale laban nana o bɛɛ lajɛlen daji a kɛra n'a fɔ énergie yɛrɛ ma deli ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ abada lezi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ rédaction du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli la Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Wajabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona Mali horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Lamini Bagayogo Lamini Bagayogo a ko min ye cɛmancɛ fanga ye karamɔgɔ de b'a tun kɔra malidenw tun sigilen bɛ ka min maa kɔnɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirilen min ye malidenw yɛrɛ ka laɲini kɔnɔna la Mali kura ko a bɛ se ka bɔ sogoli la k'a k'a lakika ye karamɔgɔ de b'a tun kɔra e ko min ye sunɔgɔbaliya ye o kɔni o dan bɛ dɔw ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko geren kura bɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ maa minnu bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛnamali la bi karamɔgɔ de b'a olu ko kulu bɛ baara kɛ ni malidenw ka hakilina ni kungilenna ye n'a duma ye ko an bɛ taabolo kura ta o taabolo kura karamɔgɔ de b'a tun ni ye kokajɛ k'o boloda Mali k'a furan k'a jɛ pasi dibidibi fɛn fɛn bɛ yen gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen ni k'o bɔ Mali kɔnɔ ni ka Mali kura k'a sigi malidenw ye o de fɔra sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kɔrɔlen ko karamɔgɔ de b'a tun b'a ye k'a fɔ maa minnu ye fangakɔrɔ baaraw kɛ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita tile a ka san 7 a kɛra Bafa ni Kilicɛ ye karamɔgɔ de b'a tun minisiri minnu tun bɛ jɔyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni u ka dossier dayɛlɛlen bɛ ka fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ min ta kɛcogo ɲana walima min ta kɛcogo ma ɲa sɛbɛnnikɛla ko foroba wari maa kelen man k'a dun k'i da maraka k'i sigi daba tun ko foyi tɛ bɔ a la a ko min y'an ka impôt n'an ka taxes ye n'a taara ko k'a don ko la a kan ka don o da fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fiɲɛtɔ bere o de kɔrɔtara a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye yiritigɛ mana daminɛ si la karamɔgɔ daba tun kungo kɔnɔ yiri tɔw ja bɛ tigɛ a ko maa fɔlɔ min minɛna ni k'o ɲininka o de ye Ala ma hinɛ la Sunbɛlu Bube Mayiga a kɛra ten premier ministre kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ma ɲa min ko ntanyana k'o to kaso la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Sunbɛlu Bube Mayiga tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ jatigɛ hami karamɔgɔ de b'a tuma o de bolo dara min ye Sunbɛlu ye n'a dun ma k'a fɔ ko welela jɔnni kɔni b'a yɛrɛ k'a fɔ e tɛna wele bilen nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko jatigɛ daminɛna a ko min ye Bube kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ wele bilala cɛkumaw ma karamɔgɔ de b'a tuma dɔw yɛrɛ y'u senfa min ka jamana in k'a bila sɛbɛnnikɛla ko a ko jamanakuntigi denkɛ n'o ye Karimu Keita Kacho o bɛ jamana kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ cɛma Ibɛri Kulubali ministre de la défense karamɔgɔ de b'a tuma o fana bɛ jamana kɔfɛ bamanankɛ taara ko n'i y'a lajɛ Mamadu Igori Jara karamɔgɔ de b'a tuma o fana bɛ jamana kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko docteur Boubou Cissé jamana premier ministre kɔrɔ filajɛ kɔsɔ taara o fana bɛ jamana kɔfɛ a ko n'i y'a lajɛ karamɔgɔ de b'a tuma min ye Mustafa Ben Barika ye o fana bɛ jamana kɔfɛ surakakɛ taara mɛnna sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tuma n'i ye jateminɛ kɛ tile 2 in na min
min ye affaire do yugubalen bɛ i b'a ye k'a fɔ n'o ye wari tunu ko kuma ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma min kɔni ye weleli ye o taara ni ka maa damadɔ sɛgɛrɛ i n'a fɔ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye APK ale dankɔrɔba n'o ye Bakari Togola ye o tuma k'u y'a wele tuguni i n'a fɔ général Salifu Tarawele i n'a fɔ Zainab Diop sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tuma n'a dun ma k'a fɔ ko ninnu welela nin bɛɛ lajɛlen kɔni tun ye dankɔrɔbaw de ye Ibrahim Boubacar Keita ale tile la i b'a ye k'a fɔ ko dɔw fana ka dossier dalen bɛ pôle économie na a na kɛ ni dɔw lasɔmina k'olu ye suraka waati ta kɔsɔ u jo don min ye frontière ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma n'i ye V8 dɔ bɔtɔla ye walima dɔw kɔni tiriban b'a kunna k'a ɲɛda bɛɛ datugu e maa min b'a fɛ ka boli e bɛ taa ni V8 ya V8 kɔni dɛ ça c'est visible V8 ni walima Mama bi bɔ k'i bi boli ka bɔ jamana kɔnɔ V8 ka suma i ɲɛ kɔrɔ nuguso katakatani moto katakatani k'i yɛrɛ kɛ dozo ye walima k'i yɛrɛ kɛ n k'i ɲininka sɛnɛkɛla ye n'u y'u kunkolo datugu a y'a walaka k'a lajɛ naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tora min ye minɛli min bɛ ka kɛ o tuma a ma fɔ k'u nɔ don nka min kɔni jɔyɔrɔ min tun b'u bolo faso nafolo de tun la o tuma u bɛna ɲɛfɔ karamɔgɔ dɔ b'a tora n'a fɔra ka jɔ maa min na o tuma nafolo min n'a dir'i ma i ka baara k'i ta tɛ i b'a lasegin a nɔ na n'o ma sɔrɔ maa min bolo min kan ka k'i la sariya la o baara bɛ boloda sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni ko dɔ de daminɛnen maa t'a laban yɔrɔ dɔn a ko min kɔni ye sunɔgɔbaliya ye karamɔgɔ dɔ b'a tora maaw ma tun bɛ k'u jakunu min kɔni dagabana mobiliw ye min ye nin dagabana miliyariw ye o tuma bi k'u b'u da bi sunɔgɔ ka haramuyaw ɲɛna e lafiyalen don ka tɛmɛ o kan kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ Mali audition kɔnɔ a ka bi bɔli don wajibate ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant wajibate k'a dɔn fiɲɛ min ma gabakuru to barakolo kɔni o ta y'an ka ta tɛmɛ an ka taa ye kunungo procureur pôle judiciaire min n'a ka baara ɲɛsinin bɛ cybercriminalité wajibate k'a dɔn o de ye kuma bana minɛnenw ani fiɲɛ taafa kuma minnu bɛ k'o kan i k'a dɔn k'a sɛgɛsɛgɛ ni k'a ɲɛdɔn kuma o kuma n'a jɛngɛnen don walima kuma o kuma n'a bɛ se ka dangari kɛ ayiwa jamana na walima fanga na wajibate o kuma ninnu de sɛbɛkɔrɔ kɔni bɛ o de kɛra sababu ye wajibate i k'a dɔn kamalen kelen bɛ u k'a ma Adama Jara bɛɛ k'a ma ko Ben le cerveau voilà Ben le cerveau wajibate Ben le cerveau cɛŋanaba don a bi kuma wajibate k'a dɔn a bi fanga dɛmɛ wajibate nka se in kɔni a bi n'a fɔ a bi ɲini ka to a dɔnko la sabula fanga dɛmɛ tɛmɛnen kɔfɛ a laban nana kuma jɛngɛnenw dɔ fɔ fanga ma ani jamana ma wajibate o kɔni den ma bɛɛ fiyewu procureur ye wele bila BJ ma n mago bɛ bɛɛ nin na a y'a minɛ k'a ɲininka a dalakan na yanni dugu ka jɛ sɛbɛnnikɛla ko yan dugu ka jɛ wajibate k'a don laban de kɛra kasobonba taali ye sɛbɛnnikɛla ko jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko yɛrɛwolo wajibate k'a dɔn o tɛ ɲɔma don a ko min kɔni procureur pôle judiciaire min n'a ka spécialité cybercriminalité mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts wajibate k'a dɔn a ɲɛmaa de ye bɛɛ nin ye u ko min ma tubabukan na atteinte au crédit de l'État wajibate k'a dɔn o tɛna kɛ kuma duman ye sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ nin kɔni kuma dɔw bɔra a da minnu ye kuma bana mininen ye sabula a tun bɛ jɛmukan in na i k'a dɔn réseaux sociaux ye kuma in da k'a sɛbɛkɔrɔ jɛnsɛn fo kɔrɔfɔ in nana don ayiwa procureur tulo la o kɔni y'a ɲini BG fɛ sa u k'a ɲini a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ wajibate k'a dɔn minɛ cogo in a n'u taara sigi cogo min na o de ye maa caman yɛrɛ kamana gan sabula Ben le cerveau i k'a dɔn a bi député jɔyɔrɔ la i k'a dɔn CNT kɔnɔ wajibate yalima olu minɛ cogo ni maa tɔw minɛ cogo ye kelen wa sɛbɛnnikɛlaw ko sariya ye fɛn dɔ fɔ n'i ye fɛn kɛ min dama tɛmɛnen don o tɛ bulon yɛrɛ kɔnɔ o tɛ hakilina wɛrɛ kɔnɔ sabula o ye flagrant délit ye wajibate i k'a dɔn i bɛ minɛ o minɛ cogo de la a bɛ n'a fɔ bɛɛ ni ka ko in a b'o cadre de kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye a wa kiiritigɛla ye min kɔni bolo dalen don a kan a ye jalaki caman de bɔ k'a bin a ko min ye juma nata ye min y'a ka kiiri ye n'o bɛ bɛn septembre tile 8 ma u bɛna kiiri wajibate u bɛna kiiri in de bɛna kɛ sababu ye sa ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan min ni min ye jalaki ye min ni min kan ka nɔminɛ olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ de bɛna fɔ a ko min ye sariyatigiw ye janko a wa jɛrɛjɛkulu min ni a yɛrɛ b'o ɲɛmaa la mun ma yɛrɛwolo debu tɔndenw u tabalen gosiriw fɛ o yɔrɔ bɛɛ u yɛrɛ ka jabala la wajibate k'a dun u taara ɲɔgɔn ye kɛ ka hakilina bɔ jama kɔni min b'u nɔfɛ ka se k'olu hakili sigi ka kunnafoni dumu dikiw ma
u y'a jira k'a fɔ min kɔni ye olu ye jamana cɛmancɛ fanga min filɛ nin u b'a dɛmɛ wa u bi jamana dɛmɛ hali bi n'a ka bi u bi jamana kɔ u ka ɲɛmaa danga min bɛ yen n'o ye Pape Diallo ye ale de ye secrétaire général Yɛrɛwolo o kɔni ko ayiwa bɛɛ n'i ye kuma minnu fɔ a bi kɛ i n'a fɔ maa wɛrɛ de ye kuma in faamuya cogo jugu la n'o tɛ k'a fɔ de k'a y'a dabɔ jamana lagosili walima ayiwa karatu kuma na Pape Diallo ka fɔ la a kɔni a ma dabɔ o kama o kuma in kɔni a na kɛ a faamuyalen don cogo wɛrɛ de la nka an bɛ don nin na ko bi olu kɔni hali sini olu bi jamana fɛ u bi jamana dɛmɛ u bi cɛmancɛ fanga dɛmɛ wa u b'a ɲini u ka tɔnden bɛɛ fɛ u k'u hakili sigi jamana dɛmɛni ani transition ɲɛtaa o sabatili olu ka baara y'o ye bɛɛ n'i ye min ni min fɔ a ko tiɲɛ don i k'a dɔn nin kɔni ye kɛwale olu yɛrɛ kɔni ye min fɔ a mu bɛɛ nin ma kuma gɛlɛn fɔ a ma kuma jugu fɔ a n'a kɛ maa wɛrɛ de kuma in ba ma yɛlɛma ɔ siga kɔni tɛ min na Adama Jara n'u u k'a ma bɛn le cerveau a bɛ kasumba la sabula min ye Mohamed Isu Bacili a n'o ye barokɛ sɔrɔ u ko min ma Rasbash Worokiya Dumbiya Rose min n'u k'a ma la vie chère Buwa Jabate ani ninnu kɔni na kɛ sɔrɔ kɔni u ye kuma caman fɔ sɛbɛnnikɛla ko diɲɛ maa bara ka jamana lajɛ kiiri min n'a bolo dalen don juma nata min ni min mana bɔ a la mɔɔ na b'o kalama nin kun ye sɛbɛn an ye min zalo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ maa min y'a sɛbɛ a tɔgɔ de ko Musa Bilali Siribe karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don tuguni n ko maa min ye nin sɛbɛ Musa Bilali Siribe a bɛ journal min kɔnɔ indépendant n ta ye lakali ye i ta ye lakali ye baara yɛrɛ taabolo o ye merci an t'a kɛnɛ kan an sen t'a la an da t'a la nka n'an y'a ye an b'a fɔ karamɔgɔ de b'a tugura le soft maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye la rédaction ye u bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka min sɛbɛn a ko an ka taa Adama PJ la karamɔgɔ de b'a tugura min ye ANPLP e ko sɔn kɛra jɛngɛra kan ni ka ANP ka ta k'a kɛ ɲɛmaa ye cɛmancɛ fanga sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye parti yɛrɛ sariya taabolo ye min ye dangan fɔlɔ n'o ye vice président ni parti ɲɛmaa ni fɛn y'a sɔrɔ walima n'a ye baarabila kɛ maa min kan ka bila nɔ na yanni lajɛ wɛrɛ cɛ o de bɛ kɛ dangan fɔlɔfɔlɔ ye o bɛ maa min bolo o ye Abdelkader Konate ni bɛɛ ko ma ANPLP sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye directeur général de l'office du Niger don ANPLP a ye jɔyɔrɔ caman kɛ Mali la a ko nin baara in tun bilalen bɛ ka waati mun b'a kɔnɔ o de ye professeur Marimacha Jara ale ka tile 40 tɛmɛnen sɛbɛnnikɛla ko a ko san fila professeur Marimacha Jara ale kɛra adema ɲɛmaa ye a ko Ala ka wele sera ma karamɔgɔ de b'a tungura a bɛ tiɲɛ so an bɛ nkalon so sɛbɛnnikɛla ko min ye tile 40 sarakabɔw bannen adema PJ min ye a ɲɛmaaw ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ tabali kunna karamɔgɔ de b'a tugura ni ka kuma jɔn de bɛna tɛmɛ ni adema ɲɛmaaya ye yan'an bɛ bɛn ko la ni ka président ba yɛrɛ sigi kura ye sɛbɛnnikɛla ko munumunu saloma k'a la u y'a yira k'a fɔ texte karamɔgɔ de b'a tugura u ko ta ni k'o da u ɲɛkɔrɔ o kumakan ye min ye u k'o bato o kɔ ti dɔwɛrɛ o de ye min ye président ni fɛn dɔ y'ale sɔrɔ ɲɛma dangan fɔlɔ o bɛ tɛmɛ ni baaraw ye sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya ma kɛ nin ko la bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ ANPLP an dan b'i la an jigi b'i kan an y'i bolo n'o ye waati tɛmɛnenw la an b'a dɔn k'a fɔ i tɛ bɔ adema jigi kɔrɔ o tuma min ye adema jama hakilina ye fɛn mun ye an b'a dɔn k'a fɔ i b'o baara boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko ANPLP a ye ministériya daminɛ min ye san 2013 ye ka na bila fo 2017 la mɔgɔ de b'a tɔgɔ ba ye k'a fɔ jago ko ni usine ko a y'o dɔn k'o dɔnna kari min ye nafolo yɛrɛ jidili ye sabu dɔnye don a y'o fana dɔn k'o dɔnna kari sɛbɛnnikɛla ko ANPLP tɔgɔ jugu t'a nɔfɛ a tɛmɛna yɔrɔ yɔrɔ la tɔgɔ dumanw de b'a nɔfɛ o bɛ tali k'a yɛrɛ ka baara kɛcogo la a ko maasɛbɛya min ye ladiriya ye o y'a taama ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko nka min ye politikitɔ ɲɛmaa ye o fana y'a damana ko wɛrɛ ye ANPLP a bɛna se ka tɛmɛ ni adema ye wa jiginna yɔrɔ bɛna sɔrɔ a la wa adema tɔndon k'a k'i la a bɛn'o baara kɛ wa mɔgɔ de b'a tɔgɔ ko ɲininkali to min bɛ yen nka min ye ANPLP ye waati ma fɔ fɔlɔ a ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaya la min ye ɲɛmaaba kura sigili ko ye kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ le soft kɔnɔ a ka bi bɔli don fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛnen don ANP bolo jamana marako ɲuman faso wari marako ɲuman faso ɲɛta o dabali a n'o fɛn yɛrɛ tigɛli hakilisigi ni basigi hali politiki kɛko ɲuman nin bɛɛ ɲɛnen don a bolo fo fɛn kelen o ye jumɛn ye o fɔ n ye joona fɛn kelen dɔrɔn de bɛ yen o kana kɛ fɛn jugu ye dɛ o ye fɛn jumɛn ye défaut de longtemps il a un défaut de longtemps. C'est-à-dire qu'il met du temps qu'à sera à ma défaut de longtemps. Mam tu chonga ngati zara premier. Défaut du moment. Cheka pub. Kaka ferfon la kodo. Karamɔgɔ de b'a tungara mbala cogo bɛ di
Boaji Bate ne bɛ n bolo kari ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le nouveau réveil Boaji Bate i k'a dɔn fasiri kɛba Jean-Pierre James ale de bɛ nin sɛbɛnninw kɛ sabula ɲininikɛla don min ye ŋanamu ani sonyani jamana kɔnɔ Jean-Pierre James i k'a dɔn a b'i tɛgɛ d'a kan a ko min ye coordinateur PRRE ani directeur général AGT nunu ye ɲɔgɔn kunbɛ min kɛ i k'a dɔn a janfa ni sonyani barika bonyana jamana ma kosɛbɛ sabula miliyɔn 749 u y'o de kunu k'u da a ko coordinateur min ye Umaru Kamara ye ale de ye PRRE o ɲɛmaa ye directeur général Zana Kulubali cakɛda min n'u k'a ma AGT ale de y'o o fana ɲɛmaa ye nunu kɔni ka fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn dabalijugu don ka jamana janfa ka jamana nafolo ŋanamu ka jamana suɲa n'o tɛ nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na sɛgɛsɛgɛliw ani jateminɛw y'a jira k'a fɔ min ye nafolo bɔta ye projet min n'u k'a ma plan de sécurisation intégré des régions du centre o de ye PCRS i k'a dɔn a ŋanamu fanga bonyana sɔni barika bonyana sabula fara ɲɔgɔn kan ni jateminɛw y'a jira miliyɔn 749 a n'a buruburu i k'a dɔn majɛ bɛ yen a majɛ fanyana wa a b'i ye ɲɛ yɛrɛ la sugubulo o tali k'o di o cɛjugu ŋanamu yɛrɛ cadre kɔnɔ i k'a dɔn nkalon ni namara tali ka da la unité de coordination min ye PRRE Umaru Kamara i k'a dɔn ale de ye yamaruyadi kɛ yamaruyadi min a dun b'a dɔn k'a fɔ nkalon ni namara don sabula a na kɛ i ka bi dɔ fala u ka taa wari ta wari tara compte min na o de ye SOS Sahel o ka compte la wari min dar'o la ani compte bancaire min n'o ye UCP unité de coordination de projet des maîtrises d'ouvrage délégués dɔ fana bɛ yen o ye mɔdi ye MOD a ko sɛbɛnfura foyi tɛ yen min b'a sɛrɛya nin wari in bɔra ka don nin na walima a t'a fa de ye nin ye k'a dɔn a kɛra dabirindala da ye min ye SOS SOS Sahel ani coordinateur de UCP Umaru Kamara ale de ko don nin kɔni yamuruya in di ɲɛmaa fɛ ka nafolo ta k'a bɔ nafolo min i k'a dɔn ni ta tɛ jamana ka nafolo mugu ka taa don kuntanko damanda la sɛbɛnfura t'a la dalu jɔnjɔn d'i bolo a ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ de nana dɔn ɲɛdɔn min n'a nana da kɛnɛ ka ten ngami o yɛrɛ k'i bɔ a la a ko min ye cakɛda min n'o ye IDA ye Association internationale de développement olu de kan ka bɔ a kalama wari donda ni wari bɔta a ɲɛ kan ka fɔ olu ye sabula u nana wari kasabi dɔ bɔ min yɛrɛ kɔni hali sini o t'a fɔ ma se ka dɔn avril kalo la ani mai kalo juin kalo san 2019 u y'o di cakɛda ma min ye AMAP ye ko o ka kunnafoni di dɔ kɛ lesɔrɔ kɔnɔ journal lesɔrɔ kɔnɔ o taara jɔ miliyɔn fila dɔɔni de b'a jɛ a ko nin ŋanamu ninnu i k'a dɔn a ye ka di wa maa bi sɔn na joona sabula nin wari bɔta kun tɛ dɔwɛrɛ ye u yɛrɛ a bɛ taa bi u jufa de kɔnɔ min ye coordination du projet de reconstruction relance économique min ye Umaru a n'a jɛɲɔgɔnkɛ min bɛ wari bɔ kunna o ye Mahamadu Jara ye ninnu kɔni bɛɛ na ka jamana de dafiri ka jamana ka nafolo ta ka taa an dulo i k'a dɔn sani dugu cɛ sabula u yɛrɛ dabilen b'a la i ko misiba nɔnɔ Mamadou Jara i k'a dɔn ale de ye spécialiste ye wariko la sɛbɛnnikɛla ko cakɛda ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa bɛɛ i k'a dɔn Kamarakɛ bolo a ko wulikajɔw ni jateminɛw na a yera k'a fɔ u ka compte d'intérêt min ye UCP wari bɔta siɲɛ 81 wari min n'o taara bɛn miliyɔn 132 ma u b'a fɔrifɔri o fana k'i bɔ yen i b'a ye k'a fɔ ayiwa baara kolo girin minnu bɛ yen ni Umaru Kamara n'ale kan k'olu ɲɛnabɔ a bilalen b'o kunna a kɔni bɛ se k'i bugun Mamadou Jara kɔfɛ o fana ti bango ye sabula i k'a dɔn fila bɛɛ da bɛ file kelen na n'o y'i bɔ yen directeur général AGT ye AGT ye i k'a dɔn o kɔni nɛɛmu kɔni ani buruburu salo n bɛɛ lajɛlen y'o dɔn na a ko ba minnu bɛ AGT ye i k'a dɔn a ka ca siɲɛ caman ye agence in yɛrɛ kɔni ayiwa min kɔni ye wari saloli ye walima i k'a dɔn buruburu tɔmɔni mɔgɔw nɔfɛ jango ŋanamu yɛrɛ cadre kɔnɔ walima ka wariw bamayɛlɛma walima ka ca dɔw bolo da min baara ma ɲɛ walima min baara tiɲɛna i k'a dɔn ka tila k'o wari bɔ haraba ayiwa i k'a dɔn jamana yɛrɛ
yɛrɛ a sɔnni barika kama kabako directeur général AGT Zana Kulubali a ko a yɛrɛ juru don a kan na saw ka saw kɛ sabula nin ko minnu filɛ nin ye sɔmi nana kɛ vérificateur général yɛrɛ kun y'i kanbɔ a nɔfɛ a ko 749,900 i b'a ye k'a fɔ directeur général AGT Zana Kulubali i k'a dɔn a nana marché dɔ wari sara i k'a dɔn haraba yɛrɛ la ka sɔrɔ i k'a dɔn délai minnu fɔlen don ani ko minnu wajibila a si ma dafa pont dɔ bɛ yen u k'a ma ko kɛnɛ ye pont o dilali bɛn kɛra a kan kabini a fɔra ko pont in dilanna pont in dilanna mɔgɔw y'a kuma de mɛn pont ma jira maa na pont yɛrɛ ma laban sabula pont banbali pont nana dafiri a dilanna dugulama minnu ye olu ye tukule k'a bɔ joona i k'a dɔn a ka pont dilanlen kura in a ma taa yɔrɔ la dɛ u dun kelen bɛ ka délai de garantie dilen don kani ye pont in na 24,4 ganfɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u taara janjanga wɛrɛ fɛ min kɔni ye Zana ye a sina ka wari in zalo k'a bɔ ten a y'u ka wari sara a dun fɔra i k'a dɔn pont in garantie de bi point na san 7 min ye nin point ye sɛbɛnnikɛla ko a wa coordinateur Umaru Kamara UCP PRRE o kele ko kuma min o ye lettre kɛ ka ɲɛsin Zana Kulubali ma k'a ɲininka a fɔra ko point dafirila maire ye mankan bɔ sɛbɛnniw ni fɛnw kɛra i k'a dɔn yalima kibaruyaw bɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko in ŋɔni funufunu sina ka taa ɲaami u ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ min ye i k'a dɔn nin fila bɛɛ lajɛlen da bɛ buru kelen na jamana janfali don a ko bureau d'études techniques de gestion de projet BGET o min kan ka baara lajɛ a ɲɛna a ma ɲɛ walima wulikajɔ kelen don fɛnw dafalen don o fana ma foyi kɛ wari taara ka don o fana ma ten gilaki la a ko wulikajɔw la i b'a ye k'a fɔ 1,449,000 dɔ fana bɛɛ o kɔni i k'a dɔn o kɔni kɛra fukɔrɔden de ye a ko juillet kalo tile 16 min ye san 2018 kɛnɛ ye pont a jirala k'a fɔ garantie de b'a la min kɔni wari bɔta ye ni baara bara ka kɛ i k'a dɔn ni baara ma ban wari tɛ sara o ye sariya ye wari bɔta fana a bɛ jateminɛ nka AGT directeur Zana Kulubali a sina ka wari in bɛɛ bɔ ten sabula ale yɛrɛ niyɔrɔni b'a la sɛbɛnnikɛla ko nin damanda de kelen bɛ ka jamana in to kɔfɛ a dun fɔra ko Malikura min ye Asimu Goyita ye n'a mi tulo don nin kuma ninnu dɔw kɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu Umaru Kamara coordinateur PRRE Zana Kulubali directeur général AG n'a ma ninnu k'a dɔn jakuma juru la a k'i k'a dɔn wari in di fɔnɔ koyi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ayiwa nouveau réveil kɔnɔ a ka bi bɔli la le républicain sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ a tɔgɔ ye ko Sidiki Dambele Sidiki ko a ko min ye tarata don n'o kun ye kunu ye sɛbɛnnikɛla ko ministre de l'administration territoriale karamɔgɔ daba tun bɔra jamana yɛrɛ ka programme n'o ye dugu sanuya ko baara ye u ye minɛn belebele ta ni k'a di Bamakɔ mairie-ba ma sɛbɛnnikɛla ko nin tɛ kuma kura ye nin ye kɔrɔlen ko ye sabu n'i y'a lajɛ min ye Bamakɔ sanuya ye Bamakɔ k'a furan k'a jɛ Bamakɔ ville propre Bamakɔ ville coquette karamɔgɔ daba tun bɔra a bɛ bila o minɛn kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko Bamakɔ maire-ba n'o ye Adama Sangare ale yɛrɛ ye a ka plan d'action kɛ Bamakɔ bɛ se ka sanuya cogo min na ni k'a di Bamakɔkaw ma jango a bɛ se ka kɛ ɲɛda yɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye san 2022 i ka da la k'a fɔ n kun fɔlɔ olu taara k'o di Bamakɔ mairie-ba ma min kuntala musaka bɛ t'i jɔ CFA wari 700,000 ani ɲari sɛbɛnnikɛla ko min ye minɛn kun filanan ye karamɔgɔ daba tun bɔra olu de taara kunun ni k'o di Bamakɔ mairie-ba ma sɛbɛnnikɛla ko min ye ministre de l'administration territoriale ye n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ale kɛrɛfɛ jamana ministre caman tun bɛ yen sanuya ale ni min ye bɛsɛya ministre ye daba tun bɔra Bamakɔ mairie-ba tɔgɔ la min ye première adjointe n'o ye madame Kamara Fadimata Traoré ale kɛrɛfɛ min ye Bamakɔ mairie-ba conseil caman olu fana tun bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko Bamakɔ ba tɔgɔ la Altina tun bɛ yan a tɛ fɔ ale kɔ a ko abada sɛbɛnnikɛla ko min ye madame Kamara Fadimata Traoré karamɔgɔ daba tun bɔra ale bolo kɔni donnen kilew kɔrɔ minɛn minnu taara ni k'a d'a ma a bɛ tali kɛ mobili 15 la min ye question ye karamɔgɔ daba tun bɔra ɲama n'ale furanna k'a cɛ k'a kɛ question kɔnɔ question belebeleba n'o ye question cargo ye o tuma mobili minnu b'a cɛ ka taa n'a ye nin bɛɛ lajɛlen tile taara k'a di min ye Bamakɔ k'a furan k'a sanuya karamɔgɔ daba tun bɔra mansin minnu yɛrɛ bɛ minnu ka baara ɲamancɛ ye nin bɛɛ lajɛlen kura a tile taara k'a di occasion tabarikala sɛbɛnnikɛla ko sigi tun kɛmɛ ka nin ma kɔnɔ kabini waati jan
karamɔgɔ min ye ozone Mali ye olu de tun bɛ ka Bamako sanu olu gɛnna ka taa ka baara bila karamɔgɔ Daba Tunkara ni ozone dun bɔra ye jɔn de bɛna ozone jɔyɔrɔ bila Meriba Bamako Meriba fana ka cakɛyɔrɔ min bɛ yen n'ale ka baara bɛn bɛ sanuya ma o de tɔgɔ ko voirie karamɔgɔ Daba Tunkara minɛn ninnu taara k'a di voirie ma o kuma k'u cɛsiri maa min ye voirie ɲɛmaaba ye bi o de ye Umaru a n'a ka cɛdenw sigi tun kɛmɛ ka minɛn minnu makɔnɔ baara danya tun kɛmɛ yɔrɔ minnu na o kuma k'u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ɲama kana ɲini k'a ye ɲɛ na bilen o ka Bamako sanuya i n'a fɔ an sigilen bɛ ka min makɔnɔ jamana ye nafolo min don minɛn na k'a di voirie ma karamɔgɔ Daba Tunkara miliyari 1 ani miliyɔn 100 a n'a kunkanfɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ a ka bi bɔli don Bajabate bi bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon o don Mahamani Touré nin y'a ka fasiri ye Bajabate k'a dɔn a ka kalimu ka di nka nin tɛ ko duman ye sabula kari min n'a bɛ hadamaden doni min bɔra Burkina i k'a dɔn a bɛna Bamakɔ compagnie Air Yoroso compagnie Air Yoroso Bajabate i k'a dɔn ka Ala minɛ digi Bajiba Jara min bɛ yen n'o Bani Bani Bajiba a fan bɛ bi tɛ Bajabate kari falen jamana maa 50 ni maa 7 ka sin ka ci shura kɔnɔ kabako nin gɛlɛyara 22h Bajabate k'a dɔn kunungo kunnafoni sɔrɔla kabini a kɔni bɔra kari binna ayiwa baji kɔnɔ Bani le Bani Bajabate nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na ka nin yɔrɔba janden boli ka se fo Segu n'a Lamini na Bani na ka sin ka ci shuru Air Yoroso sɛbɛnnikɛla ko a bɔra Burkina Faso Bajabate a kun dalen don Bamakɔ de kan a ko accident kuma fɔ o yɔrɔ bɛɛ protection civile Segu olu wulila ani protection minnu bɛ bila olu bɛɛ wulila ka yɔrɔ in sɛgɛrɛ Bajabate k'a dɔn ka taa hadamaden dɛmɛ car numéro min n'a immatriculelen bɛ BZ 0077 MD o de dafurila ni jama ye a bɔ baji yɛrɛ kɔnɔ koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko kɔni a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula min ye maa 27 Bajabate k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen de gɛlɛya sɔrɔ kari kɔnɔ mɔgɔ la maa 13 o sɛbɛkɔrɔ jogina asafula maa 13 olu jogina olu ka jogina barika ma bonya maa 14 olu sɛbɛkɔrɔ jogina fo k'a fɔ k'a to ten maa 1 kɔni ni tora Bajabate sɔgɔmada in na a kunungo sɔgɔmada a fɔra ko maa wɛrɛ bɛ yen u y'o fana su sɔrɔ min kɔni ye nin ko in ye Bajabate hali bi n'a ka bi minisiri n'o ye ayiwa Madina ye i k'a dɔn a ye kangarida minnu kɛ a n'a ye wulikajɔ minnu kɛ Bajabate fo janga to olu la kari kɔni ka taa dafiri baji kɔnɔ boliko don wa chauffeur tun bɛ sɔn wa ani dɔ de bɛnna wa Bajabate mun de nana ni nin ye ka Burkina boli k'o ban ka Mali daminɛ boli i k'a dɔn i ni Segu man jan bilen ka sin ka taa kari dafiri ni mɔgɔ ye 22h subhanallah Ala k'an ni sababu kisi nin kun ye sɛbɛn ye Mahamani Touré ka fasiri don an ye min dɔn ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ ko an tɛ bi ta bila yan o ka kɛ karamɔgɔ la yan'an bɛ wele nin ye foli ani tawni ka ɲɛsin Dankɔrɔba ma n'o ye chef d'escadron Lansana